anga bi alamasadunya akibaruya bina damine ni femiye ode kibaruya ingoni kabili tarata don no bena juin kalo tile foloma kibaruya laseba ode ni kunafuni nunu nchiri aye faso labo hali na yasro amake balana kuye sabu mogo be mogola ulutun sigimbe kanin kibaruya ingono beba do kafo faso malidum sebekoro seganabi sabu geleya dadara ɲɔgɔn kan o geleya nunu u nana wolo ni ɲɔgɔn ye hali minnu yɛrɛw be n'o ye sɔrɔlasi minnu be n'olu ye fanga in paro n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tɔ paroni ye olu fana u ka baara kɛcogo mɔgɔ bɛ se ka fɔ fili donna la fili nunu nana dada ɲɔgɔn kan hali n'a y'a sɔrɔ jamana setigiya bɛ olu dɔrɔn de bolo bi kabili Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in binna o paruna utukalo tile 18 i bɛ ka fanga minɛli min kɛra sɔrɔsi denmisɛn dɔw fɛ o sɔrɔsi denmisɛnw ni y'olu ɲininka olu ko Mali bɛ dako min na politiki kolatigɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen sen bɛ Mali ka gɛlɛya la ka sɔrɔ o kuma in kɔni hakilimaw ma sɔn ma fiyewu kabili Modibo Keita ka fanga sɔrɔlasiw sen ma bɔ fasoko la Général Musa Traoré nana jamana minɛ waati min u ye san 10 ni kɔ kɛ foyi tɛ mara kɛ Mali kɔnɔ fo n'a kɛra finitigiw ye sɔrɔlasi kelenw de tun bɛ mara la o sɔrɔlasi ninnu olu nana bɛn ko dɔ kan n'o ye tɔndila ye n'o ye UDPM ye UDPM fana nana fanga mara Général Musa Traoré ale ye san 23 kɛ fanga na jamanadenw u nana murutili boloda o murutili senfɛ politikimaw ko révolution mars kalo tile 22 fo ka se tile 26 ma u ka murutili fanga nana bugu sɔrɔlasiw laban nan'u da don politiki kɛnɛ kan u ye furancɛ kɛ u ni jamanadenw u jɛra ka furancɛ fanga in baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kuntigi tun ye Amadu Tumani Ture ye o Amadu Tumani Ture ale ye fanga di Alpha Umaru Konare ma u kɔni y'a ka san 10 fɔlɔ kɛ Alpha dabɔlen fanga na waati min u tilala ka wele bila o sɔrɔlasi cɛ kelen ma n'o ye Amadu Tumani Ture ye nin bɛɛ y'a sɔrɔ sɔrɔlasiw tɛ se k'a fɔ k'u da tɛ fangako la n'a fɔra k'a fɔ Amadu Tumani Ture sigira fanga na ale ka fanga fori cogo man ɲa sɔrɔlasi wɛrɛw be yen n'olu ka ɲɛmɔgɔ tun ye kapitɛn Amadu Aya Sanogo sɔrɔlasiw ye fanga mara furancɛnin kɔnɔ hali n'a kɛra ni gɛrɛntɛ ye o fanga laban de nana di Ibrahim Boubacar Keita ma ni o sɔrɔlasi kelenw n'a fɔra ka fɔ olu ni Ibrahim Boubacar Keita sabu waati Ibrahim Boubacar Keita tun ye wele bila sɔrɔlasi dɔw ma o sɔrɔlasi ninnu hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ni politikimaw de jɛra ka IBK ka fanga baara kɛ a laban nana kɛ jumɛn ye ko nafolo minnu bɛ bɔ o nafolo bɔtaw ko ka sɔrɔlasiw labɛn o nafolo minnu kan ka bɔ ka sɔrɔlasiw labɛn yala jɔnni bɛ taa kɛlɛminɛnw san o kɛlɛminɛn minnu a tɛ san jɔnni kɔ yala sɔrɔlasiw sen t'o la wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw jamanaden dɔw de bɛ yen a dɔw yɛrɛw tun ye Ibrahim Boubacar Keita jɛɲɔgɔn ye o wuli ka dɔ kolon in a bɛ fɔ de ma ko M5 RFP mɔgɔ bɛ o jamakulu la n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga ye fɔlikɛla dɔw ko a fana b'a fɛ ka don jamana foroba bulon daba fɛ sabu ale sugandira M5 RFP mɔgɔw fɛ ka kɛ furancɛ fanga olu ka marabulon ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye wa kuma in yɛrɛ a fɔra Cogɛl a fɔra Asimi Koyita yɛrɛ de fɛ tuma min na a ye jamana dugulenw ani jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ani politikimaw ani minnu ko u ta ye fasoko ye hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ politiki tɔn na n'a bɛ fɔ olu ma ko société civile Asimu yɛrɛ de da y'a fɔ k'a fɔ ale b'a fɛ min ye M5 RFP mɔgɔw ye ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔya d'a ma an ka Asimu an k'a lamɛn a ye min fɔ furancɛ fanga marabolo ɲɛmɔgɔ sigi la. A kun tɛ ɲɛ ko dɔ ka kɛ n'olu kuma ta jamanadenw ɲinw bɛ bɔ kun jumɛn na n'i y'a ye ministre fila minnu bɔra la ni gardiw don olu mɔgɔw n'i y'a ye transition sigira 18 août la olu ne bɛɛ an bɛɛ de jɛra ka 18 août kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition bɛ se ka sigi fanga ɲɔngiri la gɛlɛyaba de don fɛn min don risque ba de don n'i y'a risque ta fo ka t'i ka diɲɛlatigɛ b'a risque b'i suit n'a fɔra ko olu mɔgɔ fila minnu risque ta k'u den n'u muso ka vie bila en danger parce que kana olu bolo bɔ nin ko la o tun na ni kɔlɔlɔba ye parce que u mɔgɔ fila bɛɛ bɛ bɔ garde nationale la CNSP tun composé bɛ armée de terre armée d'air c'est toutes les corporations bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour ka se ka fanga ɲɔngiri bon ni na k'i bɛna dɔ kɛ bolokɔfɛ ko la a bɛ na ni sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna fɔ dɔ janfa a laban na kɛ muguci de muguci o de tun bɛ ka jamana in bɛlɛn fura foyi tun t'a la o hukumu de y'a to an ye nin wale in kɛ an y'a kɔrɔ dɔn an yɛrɛ fɔ président na an b'a kɔrɔ dɔn e ka taa o ka bunadamadenw ɲin ka bon an m'a kɛ wari kama an m'a kɛ jɔyɔrɔko kama jɔyɔrɔko kɛlɛ tɛ mais an y'a kɛ jamana ka basigi de kama an y'a kɛ mɔgɔw ɲin lakanani de kama parce que joli bɔn jamana mɔgɔ tila bi k'a fɔ ko
akilina wɛrɛ bana akilina wɛrɛ tana an ka akilina bana dɔrɔn o ye jamana ka basigi jamana ka lakanani ani mun b'a to transition mana ban an bɛɛ an bɛ se ka élection kɛ élection jɛlen u bɛna président ɲuman sigi président min b'a to an tɛ segin an kɔ bilen président min b'a to ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ parce que mɔgɔ ko fana b'a la dɔɔni parce que ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔ nin filɛ donc n'i ye mɔgɔ ɲuman sɔrɔ a ka ca ala fɛ i kɔmɔgɔ o bɛ ɲa ni ɲɛmɔgɔ ma ɲa kɔmɔgɔ hali ni ɲali ka di o caman bɛ tiɲɛ parce que u b'a ye ɲɛmɔgɔ a ɲɛta t'a kɔnɔ k'a kɛ aw ni an bɛɛ ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition mana ban an ka se ka président ɲɛnama sɔrɔ président min b'a to jamana in tɛ segin a kɔ bilen mɔgɔ kelen fana baara tɛ jamana ka basigi sɔrɔsiw ka baara b'a la dɛ mais a bɛɛ fana ka baara b'a la n'i y'a ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ni mugu ci kɛra o sɔrɔsiw ka baara ye mais mun ye kuma o y'aw de ka baara ye parce que ala y'o se d'aw ma o barika don aw ka kuma na mun b'a to n'a kumana mɔgɔw fɛ u b'a lamɛn jamaw de fana b'aw kɔ donc n'i ka jama bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ fana a tɔ b'i dɛn donc n'aw participera ko la ka ca ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ la bɛn minnu la donc a n'a fɛ hali bi aw ye ko hali mun kɛ ka jamana basigi hali bi aw ka continuer fɛ jamana mɔgɔw b'o la solution fila t'a la dɛ soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko bɛ ɲagami ala k'an kisi k'an tanga o ma mun b'a to bibi na kɔni solution foyi de tɛ yen an ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin jo b'a la nin jo t'a la an mago t'o la bi an ko mun na an bɛɛ ka sɔn jamana in ka taa ɲɛ ni erreur minnu kɛra ko erreur corriger ni nagila ɲuman minnu fɛ ka baara k'o kan o de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ an ka jamana an kɔlɔsi bi an kelen ta tɛ bilen dɛ ko caman bɛ jamana in kɔfɛ a tɛ ɲɛ fo maliyɛnw de ka bɛn ni maliyɛnw ma bɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔgɔ an ka jamana na ala k'an kisi k'an tanga o ma waati n'a tɔgɔya don n'a b'a fɔ ma ko contexte ani ko minnu kɛra ka tɛmɛ n'i y'a ye i bɛ ka fanga ɲɔngiri la mankan kɛra n'o ye mouvement M5 n'olu tun b'a jukɔrɔ donc n'i y'u lajɛ bi mɔgɔ sugu bɛɛ b'u la i mana kusi fɛn fɛn ta bɛɛ b'a la diinɛmɔgɔ b'a la politicien b'a la sénégaliste b'a la bɛɛ b'a la société bɛɛ de b'a la an y'a ye maintenant an y'a ŋaniya ɲini ka tila ka aw ka dɛmɛ ɲini o fɛ mun b'a to an bɛ se ka premier ministre poste ta ka di olu ma o ɲini aw fɛ aw ka an dɛmɛ o baara kɔnɔna na ka se ka taa aw ka yamaruya kɔ dan b'o yamaruya ɲini aw fɛ k'o dɛmɛ ɲini aw fɛ o premier ministre min na nommé tile damadɔni nata la ale bɛ consultation kɛ ni bɛɛ ye diinɛmɔgɔ syndicaliste société civile parti politique pour que ka se ka bɛn ka gouvernement sigi sen kan gouvernement na ni bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ la transition tɔ ma ca bilen a cayalen b'a kalo 8 kalo 7 a banna ka ban an bɛ mun ɲini aw fɛ k'aw deli k'a fɔ aw ka jamana an dɛmɛ an ka jamana in jamana in basigi an dɛmɛ an ka jamana in dilan bɛɛ ni jɔyɔrɔ don hali bi o de tun bɛ fɛ ka fɔ an na ka ɲini ala ka jamana in dɛmɛ ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw lakana. nin ye asimu ye ale ye fɛn min kanu sɛbɛn kɔni y'a jira k'a fɔ kabini tarata tɛmɛnen ko kibaruya in cunna n'o bɛnna nin nkalon in tile fɔlɔ ma da min yɛlɛlen don M5RF mɔgɔw ye da in kɔni tɛ sira jɛlen ye bana minnu caman de b'a la wa danaya min dar'u kan yala olu na se ka danaya in minɛ fa wa mɔgɔ kɔni bɛ se ka o ɲininkali kɛ sabu nin tɔnbolo fara minnu n'o tun murutilen don pewu M5RF mɔgɔw kɔni kabili Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na waati min fo ka se sisan ma ko ma lafiya olu bolo M5RF mɔgɔw kɔni fɛ ni cogɛli ko kala Mayiga bɛ o la ko n'i y'a ye olu tun m'u sen don jamana marali la hali jɔyɔrɔ ɲini wala jɔyɔrɔ sigi n'i y'a ye olu m'u sen don a la o kɛkun tun tɛ foyi ye fo olu ye tasara minnu ta n'o de ye furancɛ fanga ka sigi faso kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don fanga min na min n'a sigikun a ka hami tɛ foyi ye fo faso ko mɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ min ye M5RF mɔgɔw ye ko sugukɛlaw don u b'a kɛ mɔɔw bali u ka kuntilennaw sɔrɔ nka min ye cogɛlikokala Mayiga n'a nɔfɛmɔgɔ dɔw ye olu kɔni yigiɲɔgɔn in a ma kɛ sabu ye k'olu ka jiri bɔ olu kɔni ye u jija a jija ma nɔgɔya fo kana se laban ninnu na o nana wolo fɛn min na o ye jamana marabolo n'o ye gouvernement ye Muktar Wani ka gouvernement o cili hali n'a tun fɔra ko ka gouvernement kura dilan o laban fana nana kɛ bandaw ka baara bilali ye M5RF mɔgɔw ni y'u ɲininka i n'a fɔ madame Si ale tun bɛ kuma min kuma caman bɛ fɔ la yɔrɔ caman la awa u t'a dɔn bɛ min fɛ u ko ka gouvernement cira a fɔra k'u ka don gouvernement na ko k'u tɛ don o tuma olu kelen de ta ye Mali ye olu kelen de maliyɛn ye an b'o de mɛn mɔgɔw k'a faamuya mɔgɔ tɛ girin ka don ko la ten i t'a dɔn ko min b'a kɔnɔ i bɛ taa mun baara k'a kɔnɔ ni place ko tun don kabini i bɛ taa ka tilela tun bɛ don parce que a fɔra an ye place nana fɔ an ye a fɔra an ye ko min ka d'an ye k'an k'o fɔ an bɛ don a la an ko an b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka na ka mɔgɔ tɛna se ka jamana in bɔ nɔgɔ la an ma sɔn militaire nana an k'u ma an ka sigi an ka kuma ko ni b'a yɔrɔ fɔ n bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan bi na n'a fɔra dɔrɔn ko gouvernement dayɛlɛ la k'an ka na an ka don a la mɔgɔ hakili la k'a ka nɔgɔn ten de hali ni poste t'ale dira ma gouvernement kɔnɔ nafa jumɛn b'a la an ka hakilina ye min ye n'an tɛ se k'o lawaleya jamana ka nafa kama n'an tɛ se k'o kɛ c'est comme ni an yɛrɛ y'an yɛrɛ sɔsɔ n'an yɛrɛ y'an yɛrɛ janfa mɔgɔ minnu sara nin ko in na c'est comme n'a y'a sɔrɔ an y'u janfa an ko a tɛ se ka kɛ ten n'an bɛ don a la f'an ka bɛn a la an bɛna baara kɛ cogo min na an bɛ taa sira min fɛ sira min bɛ se ka jamana in latilen k'a bila sira ɲuman kan maliyɛnw ka nafa bɛ se ka don
emina an y'o de fɔ n'an tun farala ɲɔgɔn kan n'u tun sɔnna an ka kuma ma kabini coup d'état bɛ kɛ o dugusɛjɛ an ka sigi ka kuma an y'a fɛ min ma assise nationale an bɛɛ ka sigi ka kuma ani syndicat ani acteurs politiques an k'a fɔ ɲɔgɔn jamana bɛ taabolo min kan a man ɲi jamana ma a man ɲi jamanadenw ma Mali bɛ situation min na a man ɲi an k'a lajɛ min bɛ se ka min to yen nin wagati in na walasa an ka se ka Mali kura sigi sen kan u ma sɔn a ma parce que mun na u ma sɔn a ma u hakili tun b'u ka place ko de la M5 y'a fɔ tuma min na mɔgɔw ko u bɛ militaires contre la dɛ militaires de bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la a tɛ nin ye maliyɛn kɔrɔ nin ya n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la kalo joli an b'a appliquer dɔrɔn la an ko u bɛ place ko de la mɔgɔw ko ayi ko anw de b'u place nɔfɛ u ye bɛɛ ka mɔgɔ bila yɔrɔ bɛɛ la a nana ni mun ye jamana kɔnɔ a nana ni hɛrɛ jamana kɔnɔ voilà donc kuma wɛrɛ tɛ M5 fɛ an ma ban tɛ mais an tɛ wuli ka taa an don ko la an ma min faamuya an t'a dɔn a bɛ taga sira min fɛ M5 ka kuma de y'o ye dɔrɔn maliyɛn k'o faamuya wa ni ala sɔnna a cɛsiri nin an bɛ to a cɛsiri kan fo ayiwa laɲiniw ka sabati an ka laɲini o ye maliyɛnw ka laɲini de o tɛ M5 mɔgɔ minnu bɛ yan o tɛ olu ka laɲini hakilina de don hali ni an bɛɛ filɛ nin ye an minnu bɛ tabali kan n'an bɛɛ bɔra M5 la M5 ni hakilina min ye l'esprit M5 la a bɛ continuer koyi parce que maliyɛnw ka décision de maliyɛnw ka lutte de yala an faso Mali kɔnɔ yan jamanaden minnu bɛ n'olu ye dugulenw ye n'olu ye forobamɔgɔw ye yala olu fɛla dun ye jumɛn ye M5 RFI mɔgɔw aw ye madame Si Kajatuso ka kuma mɛn sisan ale ye fɛn min fɔ a ko olu bɛ wele kabili bɛ ka bɛɛ fanga na sɔrɔlasi ninnu n'o ye Asimu Goyita ye a n'a fɛmɔgɔw aw y'ale yɛrɛ ka kuma mɛn n'olu tun ma yɛlɛma nin boloda a ka fɔcogo la ko tun bɛna ni jolibɔn de sɔrɔdasiw yɛrɛ dama tun bɛna siga ɲɔgɔn na a da ka di olu la bandaw ni Moktar Wane ka jamana marabolo ani jamanakuntigiya bila olu b'o fɛ wa o da ka di olu la ni jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn jolibɔn ye a ye o bilakun de fɔ bɛɛ dun b'a dɔn ka fɔ M5 RFI mɔgɔw kabili Ibrahim Bokar Keita ka fanga in binna don min olu yɛrɛw ma bɛn fɔla kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan Imam Mahmud Diko a ye ɲɛfɔli kɛ tuma min na min ye Jamil Bitar ye o Jamil Bitar kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan tun nana Imam Mahamudu Diko kumaɲɔgɔnya a ka dantigɛli kɔfɛ Diko tun ye kuma dɔw fɔ o kuma ninnu dɔw n'a fɔ k'a fɔ munna Josi Traore a ka dɔnkibaru n'aw ye fɛn fɔ aw bɛ segin a kan aw bɛ tila ka segin a kan hakilimaw ni kodɔnnaw dun bɛɛ na fɛn kelen kan kuma sugu kelen o fɔ ko tan laɲini ye min ye o ye faamuya ka sɔrɔ o ka fisa kuma si tan fɔli ye minnu m'o tɛ faamuya sɔrɔ o la yɛrɛ pɛlɛ i bɛ fan bɛɛ fɛ anw ka kibaruya tɛ lase n'o hakilina ninnu ye sabu aw de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye aw de bɛ an ka kibaruya lamɛn bamananw ka kuma tɛ basa bɛ se ka min sɛ fɛ n'o tɛ arajo Nieta ka dɔnkibaru min bɛ lase Josi Traore fɛ a laɲini fɔlɔfɔlɔ o ye an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw minnu bɛ n'aw ye cikɛlaw ye aw minnu ye baganmaralaw ye aw minnu bɛ togodaw fɛ aw minnu bɛ jamana kɔ kan aw minnu tuma dɔ la aw da tɛ jamana jɔ kuma na aw yɛrɛw aw ni da kuma na ka sɔrɔ ni a y'a sɔrɔ tuloma bɛ Mali la aw minnu kofɔra sisan aw de ye Mali tulomaw ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'i y'a mɛn k'a fɔ politikimɔgɔ hali sɔrɔdasi kɛ n'i y'a tatɔ kɛlɛda la k'a ja farinyana a kɔnɔbara falen don minnu y'o cikɛlaw ye tuma dɔ la kɔlɔlɔ bɛ Mali kɔnɔ bi a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ olu de kan u tɛna se ka sɛnɛ kɛ n'u ye sɛnɛ kɛ hali u ka sumanw n'o donninw fɛ k'u bɛ t'o feere o jamana finitigi kelen minnu n'u bɛ fanga na olu de bɛ taa sira da jamanadenw ɲɛ minnu ma min u ma bɔ an ka taa togoda la kɛ an k'a lajɛ an ka jamana finitigi minnu bɛ yen dɔw kɔni ye maa ɲumanw ye nka fini n'a donna mɔgɔ la Mali kɔnɔ i kɛra sɔrɔdasi ye o i kɛra polisi ye o i kɛra gendarme ye o i kɛra garde ye o i kɛra sɔrɔte ye i kɛra sɔrɔdasi gansan ye o minnu bɛ yen n'u b'a dɔn ka fɔ fini donkun t'u la fo n'a kɛra jamanadenw ni tangani u bolofɛn ani u hakili bɛ sigi o maa tɔ man ca Mali kɔnɔ tuguni ni maa min dan tɛ o kuma na don bisi dɔrɔn kɔnɔ don mobili kɔnɔ i ka bɔ dugu ni dugu n'i bɔra Bamakɔ yan yanni bɛ se Segu n'i y'a ye finitigiw bɛ kɔlɔlɔ ni degun ni ntarakili min ta ka da malidenw kan tuma dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ ko sɛbɛn t'u kun kɛ ni sɛbɛn tɛ jamanaden kun yala a bolofɛnw bolola nafolo ka minɛ la finitigiw jɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn kɔni minɛna i la siɲɛ kelen sɛbɛn de ka d'i ma k'a fɔ nin karisa sɛbɛn in t'a bolo a nana nin yɔrɔ in na anw ye nin nafolo hakɛ minɛ la ka nin sɛbɛn in d'a ma tile 2 wala tile 3 b'a bolo yanni a ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ n'i bɔra Bamakɔ yan n'i kɔni bɔra k'i bɛ taa Segu tuma dɔ la yanni i ka don Segu u bɛ fɛn minɛ i la n'i bɔra Segu bɔda fɛ n'i ye
kucala taba ye wala ye san taba ye minnu bɛ segu bɔda la olu de bɛ don mobili kɔnɔ ni maa o maa bɛ ko jamanadenya sɛbɛn t'e bolo u b'i lawuli de i bi tugu nɔfɛ n'i taara n'i ma fɛn di u t'i bila wa an ka dugumisɛnw ni dugubaw filɛ nin n'an ka cikɛlaw bɔra k'u bɛ taa cikɛyɔrɔ la bolifɛn min b'u bolo i ka garijɛgɛ ye o k'a sɔrɔ i ka sɛbɛnw dafalen don kɔsa in na ko ne yɛrɛ taalen kucala min ye alu Bubakari Jalo ye a ye kucala dugutigi wele dugutigi weleli min kɛra fɛ a ye malo bɔrɔ d'u ma ka sukaro bɔrɔ d'u ma ka nɔnɔ nido boîte kelen belebeleba in k'o d'u ma u bɔtɔ dugu da fɛ dɛ u taara jɔdala finitigi minnu sɔrɔ ye u b'a fɛ k'o minɛ u la wala ka surɔfɛn minɛ u la olu dɔw laban de tilala ka wele kɛ dugutigiw ka kabilatigi wele kucala u ka sɔrɔ ka ɲɛmɔgɔw wele Mali bɛ nin cogo in de la jɔnni bɛ nin baara in kɛ an ka jamana finitigiw o minnu yɛrɛ dun bɛ fanga na o ye jɔnni ye o ye jamana finitigiw de ye ni Asimu Koyita ninnu ko k'u n'a mɛn dilali la u kan ka tɔɲɔni min bɛ kɛ Mali kɔnɔ Mali finitigiw bɛ tɔɲɔni min ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ u kan ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ o y'o tɔɲɔni ninnu kɛlɛli ye ni maa min ma da nin kuma na e ka i ka fini bila bani i k'a don busi dɔ kɔnɔ wali ka don mobili dɔ kɔnɔ k'i ka bɔ yan ka taa kucala i bɛna fɛn ɲɛna a don i kana i ka sɛbɛn yɛrɛ bila i kun i k'a fɔ n ka sɛbɛn tununa i bɛna dɔn degun ni tɔɲɔni min bɛ ta ka malidenw sɛgɛrɛ bɛɛ dun y'a dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin n'o bi kɛ o tɛna kɛlɛ Faransi fɛ Rusi tɛna an dɛmɛ o la maa wɛrɛ tɛna an dɛmɛ o la fo ɲɛmɔgɔ ɲuman Asimu Koyita e ye mun fɔ e ko ko Kami b'a ɲɛmɔgɔ de tɔn filɛ jamana in dun bɛ lahalaya min na n'a y'aw sigi kuluba ye k'a fɔ a don ta a bɔ ta k'a sɔrɔ jamanadenw aw ka fanga sigi don kelen da kelen a ma lafiya se jamanadenw ma a mɛn o mɛn n'aw m'aw kɔlɔsi laɲini ye fɛn min ye o tɛ sɔrɔ fiyewu minnu kɔni ye jamana dugulenw ye olu ye min fɔ Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw ye kuluba o kumakan ninnu olu filɛ nin nka yann'o cɛ Asimu ye fɛn min fɔ n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye fɛn minnu kɛra faso kɔnɔ n'o kɛra filibanci baaraw ye ko jamanadenw ka ɲinɛ u kɔ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ne ko Amisa Sidibe Ablayi Kanta an tɛ segin jamana furancɛ fanga o kuntigi min ni jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun n'a a fɔra k'a fɔ ale ye ɲɛmɔgɔya kalifa o la n'o ye Asimu Koyita ye a ye min fɔ baarakɛlen ninnu na ni fili sɔrɔlo la ne ko i t'a lajɛ i ka segin a ka di wa an kan ka ko bɛɛ kɛ pour que transition ɲuman ka tɛmɛ élection min laɲini ka président ɲuman ɲini ka se ka sɔrɔ mun b'a to ko minnu kɛra nin Mali jamana tɛ segin ma bilen parce que ni n tɛ ko ye chaque fois ka ni mouvement ninnu kɛ tan a ma hadamaden ni mun yɛrɛ ma parce que n'i b'a kɛ i bɛ jamakulu de ka vie bila en danger i bɛ muso ka vie bila en danger i b'u denw ka vie bila en danger maliyɛn bɛɛ ka fanga k'u ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to u bɛ se ka bɛn ka gouvernement sigi gouvernement min na ni basigi ye gouvernement min na ni kelenya ye mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ na cogo min na transition tɔ min ma ca bilen hadamaden mɔgɔ mun tɛ fili o ye mun tɛ ko kɛ n'i bɛ sen ta ka da dugu ma i bɛ fili o kɔrɔ de ko minnu tɛmɛna fili minnu kɛra an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲin'u bɛɛ kɔ an ka jigin an bolo ɲɔgɔn ma parce que Mali ko bɛ cogo min na bi bi in na n'i bɔra Mali yɛrɛ tɛ dɔ kalama i bɛ siran jabi an ka jamana wɛrɛ n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ tila an na an ka jamana a bɛ ɲini ka bɔ an bolo mɔgɔ dɔ ka jaabi min bɛ yen mun t'an yɛrɛ ye an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na tɛ taa fo an ka bɛn an kan ka ko bɛɛ kɛ pour que transition ɲuman ka tɛmɛ élection min laɲini ka président ɲuman ɲini o ka se ka sɔrɔ mun b'a to nin ko minnu kɛra nin Mali jamana tɛ segin ma bilen parce que ni n tɛ ko ye chaque fois ka ni mouvement ninnu kɛ tan a ma hadamaden ni mun yɛrɛ ma parce que i bɛ jamakulu de ka vie bila en danger i bɛ muso ka vie bila en danger i b'u denw ka vie bila en danger donc fɛn min don a kɛli a kɔlɔlɔ ka bon kojugu. An balimaw aw ye Asimu Koyita aw y'a ka kuma ninnu n'i y'a ye k'a fɔ an seginna kan ale yɛrɛ fana ka haminako ye fɛn min ye a y'o de ɲɛfɔ sisan nin tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu welela Asimu Koyita n'a nɔfɛmɔgɔw fɛ n'o ye jamana dugulenw ye jamana laadamɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara jamanadenw kan minnu yɛrɛ kɔni ka fɔcogo la k'a fɔ olu tɛ politikimɔgɔw ye nka faso bi jɔ ni jɔcogo minnu ye ni cɛsiri minnu ye olu b'a fɛ k'u niyɔrɔ fin jamana jɔli la dɔw b'a fɔ olu de ma nanzarakan na ko société civile olu ye Asimu lamɛn tuma min fɔr'u fɛ o filɛ. An n'a ka denmisɛnya kuma caman fɔra wulada in na nin fɛn o fɛn ni maaw jɛra kan min kan a k'a kɛ a kɛcogo la o bɛ maaw da ɲɔgɔn na nka an b'a ɲini aw fɛ an ka to ka hakiliw de bila dusu ɲɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ maa si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka n'anw ka jamana in dilan n'an yɛrɛ dama tɛ o maa si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ wa mun bɛ se k'o sɛmɛnti y'an bolo sigi ka fɔ da ɲɔgɔn na kelenya ka ku ɲɔgɔn kɔfɛ ne bɛ dugawu ka bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲamakala bɛ tɔjɔn tɔgɔ la bila ka nin kuma min fɔ anw kɔni silalen bɛ dilanli min kan o y'anw taabolo anw b'o kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la dongo ni bange na nka an k'a lajɛ an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ n'an ma ɲɔgɔn minɛ a man ɲi dɛ. balimaw Asimu Koyita a ka hami a n'a ka jɔrɔ ye fɛn min ye bi a ka laɲini ye fɛn min ye aw ye o lamɛn a bɔra a yɛrɛ da M5 fɛ mɔgɔ dɔw olu kɔni u yɛrɛw ka fɔcogo la i n'a fɔ Madame Si Kajatuso a ye min ɲɛfɔ olu ka kɛlɛ kun tɛ fanga ɲini ye hali ni fanga ɲini don kɛ
olu tɛ bolila ministriya nɔfɛ olu tɛ ka boli ngan t'a sɔrɔ hakilila k'a fɔ a ye fɛn minnu fɔ aw ye faamuyali sɔrɔ Cokɛl Kokala Mayiga kɔni ma sɔn niyɔrɔko la sabu tuma min na Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paruna Madame Si Kadiatou So ko u welela hali tuma min na Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga na kɛ u welela ko kana ka dɔ d'u ma u ban'u ma k'olu ka kɛlɛ kun tɛ sigiyɔrɔ ye wala jɔyɔrɔ ye o de y'a to olu tun tora u ni sɔrɔlasiw ma se ka ɲɛ fɔ la ko laɲini fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye olu bɛ hamina ni Mali de ye hali ni tuma dɔ la a kɛra dɔw ɲɛna k'a fɔ ninnu yala u de bɛ mun nɔfɛ o de la u tun tora u taabolo kan n'a fɔ u ye ɲɛfɔli kɛ sisan Cokɛl Kokala Mayiga ko ale sugandira ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o dun kɛra kaban don o kɔrɔ ye ko sɛbɛkow de daminɛna Cokɛl Kokala Mayiga dɔnna k'a fɔ politiki cogoba ŋana don kabini tuma min na Général Musa Tarawele ka fanga in paruna o paruni min kɛra ale de sera ka jagɛlɛya sɔrɔ k'a fɔ ko tɔn bi dilan fɛ tɔn min n'a y'a sɔrɔ o bɛ Musa Tarawele ala ka hinɛ la bi a ka fanga tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ta o kɛra ɲuman ye saw o ma kɛ ɲuman ye saw olu tɛna o fili sabu baara la fili tɛ ban a ka fɔcogo la waati tiɲɛ don kɛ UDPM tun filila baara dɔw la yala jɔnni tɛ fili ni bɛɛ banna UDPM na waati ka sɔrɔ tuma dɔ la bɛɛ tun y'i yɛrɛ kɛ UDPM tɔnden ye o de kɛlen don laada ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan e k'a lajɛ bani Amadu Tumani Ture nana fanga na tɔn dilala fɛ o tɔn in o maliden joli bɛ minnu ma sɔn ka don o tɔn na bɛɛ yɛrɛ kɛ o tɔnden ye fɔra fanga na bi a b'a ka so minnu bɛ yen n'olu bɛ taa a kuma ɲɔgɔnya bi tuma min na a fɔra ko k'a ka fanga feere yala jɔnni bɔra ka kɛlɛ kɛ cogo min minnu y'a ka fanga feere olu kana ɲɛ sɔrɔ o de bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan n'i bɛ fanga na don min i terelamaw ni kanubaw ani kulu minnu bɛ wele k'a fɔ k'olu ye fɛnma ye a bɛɛ ye ta ɲinina gansanw de ye fanga min bɛ la u bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min nka min ye Cokɛl Kokala Mayiga ye kabila ale tɔn in dilan fo ka se bi ma a b'o kuntilennaw de kan politiki cogoba ŋana don a sugandili min kɛra ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye bi a y'a ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ bila banbali fo sago ka sɔrɔ o ma don ale fana kan ka baara kɛ ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ko u bɛna jamanakulu dilan n'o ye jamana marakulu dilanlen maa 25 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko jamana ka kɔnɔguwanko minnu bɛ kalo 9 tɔ minnu tora u bɛ se ka fanga labɛn cogo min ka fanga di jamanadenw ka danama sigilen ma yanni février kalo san 2022 tiɲɛ don ninnu ka tɔn kɔni n'o ye M5 RFI mɔgɔw ye mun bɔra fan bɛɛ lajɛlen de fɛ ka na fara ɲɔgɔn kan u ye kunnafoni lasela wele ni assemblée générale min ni commune 6 ani commune 5 jɛra k'a labɛn ni M5 comité stratégique ni an y'a kanu k'an ka kibaruya latɛmɛ o kɛnɛ kan an bɛ organisateurs fo u ka wuli ka jɔ la Maliko la ka foli lase journalistes ma ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ cɛw ani musow minnu binna Maliko la ka kɔn nin kɛlɛ in daminɛli ɲɛ a civil fara militaire k'Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na nin wulikajɔ in kɔnɔna na minnu wulila o kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ ko kiri gɔlɔnen don jamana kɔnɔ ko bɛɛ nafolo kɛlen don mɔgɔ damadɔ ta ye ko ka kalan di bɛɛ lajɛlen ma n'u ma foyi ɲini jamana marabaga fɛ o don fɔ n'a kɛra o ye u ma sira u ma yira ka taa mugu ci olu bolo lankolon la minnu binna o ko la n'an y'o drapeau di Faisal n'a nɔfɛlaw ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka atinɛ di an n'u ma ka dugawu kɛ baara kura min daminɛnen filɛ ni M5RFP n'a ye a ɲini a mɛnna ko transition in a bɛ ka taa kɛrɛ kan ko a ka ɲi u ka fɛɛrɛ minɛ an k'a latilen yaasa malidenw ye wulikajɔ min kɛ ni o drapeau minɛna M5RFP jamakulu fɛ ko yɛlɛma ka na yaasa o yɛlɛma in ka sɔrɔ o kuma in an y'o fɔ dugola ɲɔgɔn yew la k'o fɔ sufɛ ɲɔgɔn yew la k'o fɔ tile fɛ kɛnɛw kan point de presse kɛnɛ kan rassemblement baw kɛnɛ kan an y'o fɔ arajow la k'o fɔ telew la k'a fɔ jamana marabaga ye ko awɔ tiɲɛ don e sugandira k'i kɛ transition in ɲɛmaa ye nka i kɔfilɛ a tacogo ma ɲi nka an b'a lamɛn hakili la a y'a faamu bi M5RFP jamakulu ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi siga foyi t'a la anw kun dalen don a la anw dangananen don a kan k'a fɔ seul
maliyɛnw ka ɲɔgɔn lajɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ kɛra kun min kama kana ni o ye ka baara kɛ o sira kan k'a fɔ nin baara kura min daminɛnen filɛ marabaga minnu bɛ an kunna nin wagati in na n'u ye dan sigi président min n'a ka premier ministre tun bɛ yen n'u tun bɛ ka taa ni jamana y'a ka kɛrɛ kan n'u ye dan sigi u ka mara la k'a fɔ ko M5RFP anw ko k'a sɔrɔ tɔɔrɔ ma se u ni ma tɔɔrɔ ma se u farisogo ma o baara in an y'a mɛn an y'a faamu nka an bɛ min ɲini olu fɛ olu min bɛ mara la bi halisa o de ye u k'u hakili to a la M5RFP kɛra jamakulu ye min ni a ka kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a y'a ɲini cogoya bɛɛ lajɛlen na ka to sariya kɔnɔ ɔ gafe min n'an y'o bila sen kan ni o ye charte ye u k'u janto o kɔnɔ kumaw la décision bi ta n'a bi continuer ka transition in tɔ gérer u k'u janto o kɔnɔ kumaw la M5RFP ko o hukumu kɔnɔna na anw labɛnnen don anw kan ka jɔyɔrɔ min kɛ anw kan ka danaya min sabati anw kan ka baara min kɛ danaya min ni autorité minnu bɛ an kunna n'u y'a ta ka M5 sɛgɛrɛ anw labɛnnen don k'o danaya in minɛn fa ni maliden tɔ bɛɛ lajɛlen weleli ye ka na fara ɲɔgɔn kan pour qu'an ka Mali kura jɔ M5RFP a kɛra jɛkulu ye jɛkulu min ni wagati bɛ ka jo di a ma don o don o yɔrɔ la an bɛ cɛw fo bi ye cɛw fo don ye bi tɛ victoire fêté don ye an ma victoire fêté ni Mali sera ka wuli k'a jɔ a sen ka don min na fo kɛnɛmamɔgɔw ka nɛgɛ Mali fɛ o don de M5 bɛ bɔ k'an bɛ victoire fêté o hukumu kɔnɔna na an bɛ cɛw fo an bɛ Ba Muntaka Tall fo an bɛ cɛw fo an bɛ Choguel Kokala Mayiga fo an bɛ cɛw fo an bɛ Modibo Sidibe fo an bɛ musobaw fo Madame Si Kadiatou Sow an b'u fo an bɛ cɛw fo Koniba Sidibe an b'u fo an bɛ cɛw fo Modibo Kajoge an b'u fo an bɛ cɛw fo an bɛ Cheikh Oumar Sissoko fo ne yɛrɛ dɔgɔnin Cheikh Oumar Sissoko n bɛ gindo dɔ fɔ aw ye bi Cheikh Oumar Sissoko banana dɔw y'a ɲini k'u b'a fɔ autoritéw ɲɛna k'u ka fɛɛrɛ k'a bila ka taa kɔfɛ ka taa furakɛ ko a ka papier sɛbɛn k'u k'a bila ka taa a ko ale b'a fɛɛrɛ ka sa de ka papier sɛbɛn ka taa d'u ma en tant que u ma Mali minɛ nkalon na k'a di cɛ ma a tɛ taa kɔfɛ ni o wari ye c'est le lieu ka Cheikh Oumar Sissoko fo an bɛ foli lase siga fosi t'a la cɛ o cɛ bɛ M5 kɔnɔ an ma ɲɛnɛ maa si kɔ an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma an bɛ foli lase an balimakɛ Jamil Bitar an b'ale min ka cour kɔnɔ nin wagati in na an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ba kun cɛ ni min ye k'a fɔ M5RFP programme o programme dilan k'an bɛna baara kɛ a kan yaasa ka maliyɛndenw la kunu k'u sen don u ka faso ko la k'a dɔn ko Mali a tɛna jɔ maa wɛrɛ fɛ n'anw maliyɛnw yɛrɛ tɛ o baara in bɛna continuer ni Ala sɔnna a ma le 4 juin vendredi le 4 juin n b'a fɔ commerçants ye k'a fɔ Darabilakaw ye k'a fɔ Bamakɔkurakaw ye k'a fɔ Bolibanakaw ye k'a fɔ commune 2 commune 3 commune 4 k'a fɔ Rive Gauche cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an ka jɛ ka taa juma seli ka Ala barika da yaasa ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen dusukun fara ɲɔgɔn kan bi M5 mago bɛ o de la kosɛbɛ anw mago tɛ k'a fɔ ko anw kun y'a fɔ ko tiɲɛ segira anw ma anw bɛ tiɲɛ in barika da k'o kɔrɔtan don min na de ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ sen na bi yaasa ka Mali wuli k'a jɔ an sen b'a la an da b'a la an bolo b'a la an hakilina b'a la an dusukun bɛ ko in kɔnɔ ka cɛw fo kunu ka cɛw fo bi minnu hamina ni Mali ko ye n tɛna bɔ kuma in na fiyewu fɔ nkalon min fɔra a tun fɔra ko ni fɛn dira M5 ma k'anw tɛ bɛn a la o fɔra telew la k'o fɔ arajow la k'o fɔ file la k'o fɔ Facebook sanfɛ k'o fɔ fan bɛɛ lajɛlen na mais Ala barika la o de kun ye u ŋaniya tellement que o ma se ka kɛ f'u y'o nkalon yeri min fɔra anw ye anw bɛnn'a la wa anw b'a dɔn wa anw y'an ka tɔgɔ di wa M5 bɛɛ lajɛlen b'o hakilina in kan n ko Mali kɔnɔ caman fɔra politikimɔgɔw ma ne dalen don min na Mali couche bɛɛ la ɲuman b'a la juguman b'a la dɔ filila kunu o t'a yira ko o tɛ se ka dilan tuguni M5 cɛ ni musow ko aw ni ce aw yɛrɛ ye an k'an janto sisan baara gɛlɛman de dira an ma fara ɲɔgɔn kan de bɛna ɲini anw fɛ fo an ka se ka maliyɛn tɔ bɛɛ de wele u ka n'u sen don jamana ko in na o baara in o bɛ taa ni sabali de o baara in o bɛ taa ni muɲu de o baara in o bɛ taa ni an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka ranw seere an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ min nɔfɛ o de ye Mali kura ye yarabi Ala k'o se di an ma Ala k'o fanga di an ma Ala k'o dɔn. An balimaw aw ye Imam Jara ka kuma mɛn sisan min kɔni ye jamana bɔrɔtɔla kɛlɛbolo kɔrɔ mɔgɔw ye olu y'a jira k'a fɔ baara bɛ ka taa sira minnu kɔni fɛ n'o de ye ka latilen ni waleyaw kɛ jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na jamana bɔrɔtɔla kɛlɛbolo kɔrɔ in n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye olu ye u kanbɔ k'a jira
jira k'a fɔ k'olu sen tɛ furancɛ fanga in labɛnni na u sen tɛna don a la fo layidu ka di olu ma k'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛn in ni bolonɔbila kɛra o sɛbɛn na n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ye n'a bɛ fɔ o ma ko accord d'Alger ka layidu sɔrɔ Mali furancɛ fanga kura ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ bɛna waleya politikitɔn dɔw bɛ yen i n'a fɔ minnu tun ye Ibrahim Boubacar Keita fɛmɔgɔw ye ani jama fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛ sɔrɔ nin lajɛ in senfɛ gɛlɛya minnu bɛ yen n'o bɛ jamana in kɔnɔ n'a nasira n'a bɔsiraw ka ca baarakɛlaw ka hakɛ ɲinitɔnw bɛ yen olu fana ka kumaw bɛ yen da ka kan ka don minnu na hali minnu bɛ yen n'a jirala k'a fɔ olu bɛ kɛlɛla Mali dugukolo kan k'u ka kɛlɛ kun ye diinako ye olu fana a ti ɲɛ k'a fɔ fo kuma ka kɛ olu fɛ tuma min wala cogo min u yɛrɛw fana bɛ se ka fara jamanadenw tɔw kan cogo min yala diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew ka fara Mali yɛrɛ bɛ sɛnsɛn jamana minnu fɛ yala olu na sɔn Mali ka taabolo in ma wa yala Cogɛl Kokala Mayiga min n'a fɔra k'a fɔ ale kɛra jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye fɔɲɔgɔn minnu bɛ Mali mara la bi ɲɔgɔn ko nu sɔrɔbaliya min bɛ Mali marako la bi yala Cogɛl Kokala Mayiga na se ka jama fara ɲɔgɔn kan wa Cogɛl Kokala Mayiga kɔni a tɛna kɛ mɔgɔ ye a yɛrɛ tɛna se k'a fɔ wa kuma da tɛna sɔrɔ a yɛrɛ fɛ sabu min bɛ Mali ko in na a yɛrɛ b'a kalama ale lakodɔnnen don k'a fɔ tuma caman n'a bɛ kuma ni hakili ye wa kabini nin ko in daminɛna fo ka se bi ma M5RFP kɔni tɔgɔ la a sera cogobali la nka fanga dilen a yɛrɛ ma yala a na se ka fɛn kɛ minnu kɔ n'ale ɲɛ olu dɛsɛra min na wa sabu M5RFP kɔni fɛ olu ye cɛbɔ min fɔ Imam Jara ye a ɲɛfɔli kɛ sisan min ye Jamil Bitare ye kunnafonilasela weleli min kɛra ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ cɛbɔ wɛrɛ tɛ M5RFP mɔgɔw bolo fo n'a kɛra Cogɛl Kokala Mayiga ye Jamil Bitare min fɔ filɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔna na kuluba M5RFP tɔgɔ k'a fɔ de façon officielle o ye kumaba ye dɔw bɛ se k'a miiri k'a fɔ détail de don mais anw bolo détail tɛ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que président de la transition kɔrɔlen a y'a ka investiture discours kɛ k'a ban a ma da don M5RFP tɔgɔ la k'a kɛ komi M5RFP o min ye aw ye o min ye Mali ye o min ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bi k'a kɛ komi maliyɛnw yɛrɛ ye ɲugutɔ fɛn de ye parce que mɔgɔw min wulila k'a fɔ ko yɛlɛma ka don jamana kɔnɔna na a y'olu den k'olu bila kɛrɛfɛ ala ye tiɲɛ dɛmɛ bi a fɔra palais kɔnɔna na salle de banquet o ye kuma fɔlɔ ye n bɛ se ka min lase aw ma a filanan ye min ye président de la transition a ko kow bɛ taabolo min kan ale ye min ye ka farafarali wɛrɛ na nati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ surtout Mali tenitigiw ni ɲɔgɔn cɛla la o tɛ taa ni dɔwɛrɛ ye ni jamana ci tɛ olu kun kan k'u ka responsabilité ta o niveau la a ko tuguni a bɛ min da o kan an bɛɛ lajɛlen k'a faamuya transition in kun bɛ taalen sira min fɛ k'a fɔ ko fanga diyaɲɛ de don k'a fɔ ko olu bɛ agenda wɛrɛ de kɔnɔna na o tɛ k'a sababuya kɛ u y'a ɲini ka kuma président bandaw fɛ siɲɛ caman a n'a ka premier ministre mais u ma sɔn ka kuma ninnu lamɛn u dɛsɛlen u ye kuma ninnu lase jamana ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaaw min ni an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ko CEDEAO o CEDEAO président kelen kelen bɛɛ lajɛlen u ye ci bila a bɛɛ lajɛlen ma ka kuma ninnu ɲɛfɔ pour que jamana in transition min bɛ sen na a bɛ se ka basigi cogo min na donc u y'o o baara kɛ mais taama mɛnɛ sisi ma bɔ bandaw ni a ka premier ministre u ye da tugu ka béton k'a la ka nɛgɛ d'a la pour que kumaɲɔgɔnya kana kɛ a la pour que jamana in bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na u ko fana an b'a fɔ ko colonel fangaw min bɛ sen na ko poste fɛn o fɛn n'a fɔra ko colonel ko nomination min kun bɛ kɛra olu bɛ kuma ni ala ye b'a fɔ an ɲɛna ni nomination an kun b'a mɛn cogoya kelen min na u fana kun b'a mɛn o cogoya kelen na ka sababuya kɛ fɛn kun tɛ saraliw la min kɛra Gabriel Touré la ni mɔgɔw y'a ta k'a fɔ ko a kun b'an ka kɛ surtout Gabriel Touré baarakɛlaw bɔra ka baarabila min nɔbila kɛ a gonuman na ko nomination bi kɛ don min na olu yɛrɛ m'a dɔn a sera ka kɛ cogo min na parce que tenitigiw yɛrɛ bɛ baara kɛ Gabriel Touré kɔnɔ mun ka jala ka bon n'o tigi ta ye o ye kelen a filanan ye min ye tubabuw b'a fɔ ko mise à disposition ko yɛrɛ tun ma kɛ yɛrɛ k'a fɔ k'a bɔra commandement cadre kɔnɔ k'a bɛna don o baara la donc janfanw min tugutugula ɲɔgɔn na kuma lasurunyana komi waati kama n bɛna ɲɔngiri mais k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ k'u ko jamanaden bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ hakilina ye yɛlɛma ye an k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc o hukumu kɔnɔna na sa b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ le 4
ni ala ye jumadon jirana le 4 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la midi 30 M5 RFP jamakulu n tɛ wele bila o ma parce que n b'a dɔn aw bɛ bɛɛ kɔn kɛnɛ kan ni ala ka jɛ mun fana n'u kun y'a miiri k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu kɔnɔna na olu kuma faamuyali cogo sɔrɔ anw hakilina na aw hakilina n bɛ fɛ k'a fɔ ko u kun fɔrifɔrilen bɛ cogo min ma ko mais ko u miiriyata ye bi jamana in bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na jamana in bɛ se ka yɛrɛ arayi kan an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la kɛnɛ in ye an bɛɛ lajɛlen jɛ de ye u bɛɛ welelen don diinɛ ɲɛmaa b'a la diinɛ ɲɛmaa b'a la association b'a la parti politique b'a la mɔgɔ fɛn o fɛn ni ŋaniya ye ko jamana in ko changement kan ka don a kɔnɔna na ke e bi se ka na m'a fɔ tiɲɛli sira fɛ dɛ ke bi se ka na ni hakilinaw ye hakilinaw min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna na wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in ye bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ye mais n bɛna min fɔ ka nɔgɔ bɔ a la bi pepepewu en qualité de porte-parole n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna fɛn o fɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ɲini kɛ anw fara réseaux sociaux kan ko M5 RFP ko an tɛ se ka bɛn ko la ko an bɛɛ ye poste ɲininaw de ye ko an si tɛ se k'a bila si ye walayi ala ɲɛ b'an na ala ɲɛ b'an dusukun na jɛ in sigira mali de kan awa a bɛ laban mali ta la a bɛ laban ala de ta la fɔlɔ ka tila ka laban mali ta la donc bɛn min kɛra kuluba a fɔra officiellement ko poste de premier ministre ko dira M5 RFP ma awa anw yɛrɛ fana bɛ min da o kan bi M5 RFP jɛkulu tɔgɔ la comité stratégique tɔgɔ la ne de ye kuma lasela ye quelquefois b'a fɔ aw ɲɛna bɛn kɛra mɔgɔ min na o ye docteur Shogel Okel Okala Mega ye donc kuma wɛrɛ kana bɔ o kɔfɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn wɛrɛ fɔ o y'o tigi o b'o de engagé donc bi ka nɔgɔ bɔ a la fewu hakɛto bɛ kuma in na wa salam an bɔra kuma na merci beaucoup an balimaw nin tun ye Jamil Bitar ye a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ ko ale ye M5 RFP mɔgɔw u ka dandegelikɛla ye waati dɔ la kɛnɛ in wulila ni maa min ka kɛnɛ wuli kuma ye o ye min yɛrɛ sugandira ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye Cogɛl Kokala Mayiga a kuma in fɔra Jamil Bitar yɛrɛ fɛ k'olu ka maa sugandile o tɛ maa wɛrɛ ye k'o ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga ye o dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga sɛbɛn minnu bɛ n bolo kɔrɔ yan caman y'a jira k'a fɔ ale de sugandira M5 RFP mɔgɔw fɛ ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye chef du gouvernement ye Cogɛl yɛrɛ ye kuma min fɔ n'u ka lajɛ wulila o kan an k'ale ka kumaw lamɛn. Merci bien. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ni ce. Merci bien. Aw ni ce. S'il vous plaît, silence. N b'a deli aw fɛ aw ye an mantɔn aw y'aw makun. Mesdames et messieurs. Cɛ ni muso minnu n'u bɛ kɛnɛ kan. Mesdames et messieurs, notre point de presse arrive à son terme. Cɛ ni muso minnu n'aw bisimilara nin kɛnɛ in kan an ka kunnafoni laselaw weleli kɛnɛ sigi a bɛna se a fori yɔrɔ la. Notre point de presse arrive à son terme. An ka kunnafoni laselaw weleli kɛnɛ a bɛna se a fori yɔrɔ la. Les informations qui viennent de vous être données. Kibaruya minnu lasela aw ma nin kɛnɛ in kan. De la part du vice-président de la transition. N'o ye kibaruya minnu bɔra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan yɔrɔ. J'allais dire de la part des forces armées et de sécurité du Mali. Tun b'a fɛ ka min fɔ n'o ye jamana sɔrɔlasiw u ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yen bi. Sont des messages rassurants. Ninnu ye kumaw ye kuma minnu bɛ mun hakili sigi u hakili latigɛ. Parce que quelque chose qui n'est pas fréquent. Sabu kuma min n'a tɛ fɔ ka caya kuma min n'u tɛ laada ye fɛn min tɛ laada ye kɔni. Vous savez, on appelle l'armée la grande miette. Bɛɛ b'a fɔ sɔrɔlasiw de k'olu ye minnu man tɔn bɛ u ka kuma ti mɛn. Mais le vice-président de la transition. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ tuma dɔ la a bɛ nin kuma in fɔ waati min o y'a sɔrɔ a simu ma sugandi ka kɛ jamana yɛrɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun o kɔrɔsili a n'o matarafali kiiribulon fɛ n'o ye cour constitutionnelle. À travers son directeur de cabinet s'est donné la peine
de rendre compte dans le détail. Aye dandigeli minge no kera yere ka korosigi fe no Yasimin Koita ka korosigi min zigilendo aka barake yoro ko nyanabolila nale ye wala ke ka fese ke à travers les partis politiques, la société civile, les autres forces vives de la nation. no ye jamana dugule wele ka politique ton wele ka jamana kulatigela bela jele wele kene kilenka À rendre compte dans le détail du déroulé des derniers événements. jamana bela halaya labamunu no ye jamana soro ka nyefoli ke chogo min famia libi soro jamana de fe Pour que nul n'en ignore. mashi kanata kafoku ite fenjona ite fengalama Pour qu'aucun Malien ne dise qu'il ne sait pas ce qui s'est passé. lidin kana soro fiu mi mbese ka fonta jonanda kalama femi besina tu unyedo fiu Il s'agissait, d'après les explications données, nyefoli minu kera unyefoli nunu ya to familiali sorola de préserver l'unité et la cohésion au sein des forces armées de sécurité. o ko besina no kera sorla si ufe adabakunte foye chefo ni kame karamani nyugumbunye ani bengula mali soldat si ni nyonche Le principal outil baramine folo min gonin be de défense et d'exercice de la souveraineté de notre pays ulum nye jamana tangani ni jamana makarani ni malika dugulu halayali ko olaftanga ulumnunga baraye malitangani kabo jugu ka mandoroma. Il s'agit du respect de la charte de la transition. Ni sharti kan minum no tuntara franje fanga yinzigi wati leidu minum ani kalika shien minum kera u kalika shien nunu ulupsika labato chogo nyuma minuna ni leidu time donc de la loi no dum fora kaba jamana ere sharia bengera minga kafo ka wale ni bengero ka no labatuli wajibi. Et enfin le vice-président a dit clairement franje fanga nyemo tout humain ils ont pu se tromper. franje fanga nyemo Wasimin Koita aya fo benyana kafo bara inke chogola tuma dola yefili yere ke koi o bara inzeve. Quand un homme dit j'ai pu me tromper, je pense que c'est une preuve de courage. Ni foli mingera ni ledu tigiadi ni cheyadi ni ledu timedi ni horonyadi. Et ce qu'il propose aux Maliens aujourd'hui, Wasimin Koita be ka femi dajira Mali faso de unabi. il rejoint la position du M5 RFP. Ode nunye awmunu nawnye wilika doke junkalo tle duru faso de munu nunku ye jamana inkanu jamana kanumba njiudo ka wilika dokulu. C'est l'union de toutes les forces patriotiques. Oye faranyongane jamana inkuru kara jamana de munumbe nolu ku faso kaduye faso hamimbula be faranyogonga ku chesri ka jamana inkishi Pour sauver le Mali. an faso Mali ba bise ka tanga ka kishi chogomi. C'est l'union sacrée de tous les Maliens. Mali de munbe ye iyere ni saraka faso imise ka kumabo chogo nyuma mina Pour reconstruire notre pays. ka jamana indla la chogo kurala. Et c'est pourquoi Ode ato le M5 RFP doit savoir qu'à partir de cet instant, usratega de la zamiye faso de nyuma ka wilika dokulu minu nu ya jujon kable jenkalo tle duru ulu kanga min don kanga min gebi il a une responsabilité plus grande encore qu'hier. kaye kafo ka don kafo ni joda tumbula kunungu no tungabo bi joda inkabu ni kunungu tai bi joero inkabu ni kunungu tai wa jamana jigi tumbu kan kunungu ga jamana jigi bu kan bi kasagon kunungu kan. Nous devons faire preuve d'humilité, de modestie, Ukan ku doni majigi ukan ku doni sabali ukan ku doni kudoi de persévérance, chesri ani jija d'esprit de rassemblement de tous les Maliens. ukake jamana din kuru kara jamana din sugu be akulu be ku be fara ɲɔgɔn kan ni hakilina kelen. Pour que même ceux qui ne sont pas M5 RFP, et ils sont nombreux, Togo min hali minnu be n'olu tɛ jamakulu in dɔ ye wa o yɛrɛ ka ca Mali kɔnɔ koyi minnu tɛ an dɔ ye. nous ne sommes pas les seuls Maliens. M5 RFP mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ olu dɔrɔn tɛ malidenw ye malidenw wɛrɛw be yen min tɛ olu ye. Se reconnaissent U k'u yɛrɛ dɔn kulu la wala k'u yɛrɛ dɔn ni hakilinaw ye. dans les actes qui vont être posés. Sɔrɔ min bɛ Mali la Mali ka kan ka tanga ni sɔrɔ minnu ye o sɔrɔ ninnu ani o hakɛ ninnu bɛ se ka matarafa faso jamakulu ye cogo min. Par les futures autorités de la transition, Furancɛ fanga jama ɲɛmɔgɔw fɛ. parmi lesquelles le M5 RFP jouera un rôle important. O jamakulu min n'o bɛna furancɛ fanga in baara kɛ M5 RFP ka jɔda b'a la a ka jiniyɔrɔfin b'a la a ka kɛta b'o la. Tous les Maliens
maliden kuru kara maliden bela jele maliden kelengilena Personne ne sera déconsidéré. njugun tena ke mashila mashi tena dogoya mashi tena ke bulukofe fenye bulukofe mai Personne ne sera mis à l'écart. kafoku madon nimbe boch faso kula wa faso jola wa mashi kelempete no bulubina bo jagu ya faso kula no semina bo jamana jokene ubaraula. Personne ne sera considéré comme un Malien de seconde zone. Atena ke ko niye faso den dowye kama wore ke faso den mafien la liunye kama ke niye sanamogu ye niye malidun ye tinku bi bo faso kula faso jokene kankoni. Rassembler les Maliens. Ka maliden kuru kara bela jelen fara ɲɔgɔn du nord au sud, ka bɔ jamana saheli fo jamana wurudugu de toutes les tendances politiques. politiki bolofara be maa o maa be ko ye politiki kolatigɛla ye wele bilan bɛ bɛɛ ma bɛ nin yɔrɔ bɛɛ faso jɔli la de toutes les régions. jamana yɛrɛ maradugu be ne ye maliden ye I k'a dɔn k'a fɔ I sen bɛ jamana jɔli dabatigɛ min bolo dalen don wa bɔ min bolo dan bɛ fasoko la kɔni de toutes les religions. I mana kɛ diinɛ o diinɛ kɛbaa ye e k'a dɔn k'a fɔ wele bilan b'i ma jamana jɔ kɛnɛ kan de toutes les ethnies. kabila o kabila bɛ Mali in kɔnɔ yan a bɛ nin yɔrɔ bɛɛ jamana jɔli la De tout ce qui peut unir les Maliens. fɛn o fɛn bɛ yen maa o maa bɛ yen wala wale bɛ yen min kan u bɛ se ka jamana fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ bɛɛ ka hakilina kelen ta bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman min na Parce que c'est lorsque nous aurons l'union sacrée tuma min na malidenw bɛɛ ye jɛna kun ni saraka ka ɲɔgɔn minɛ ka jamana kumabɔ n'o kɔni kɛra bɛɛ que les autorités peuvent consacrer leurs efforts à la défense de la patrie. o de la jamana kulatigɛlaw bɛɛ lajɛlen u b'i kaari u bɛ u cɛsiri ni kɔnɔnjɛya ye jamana in bɛ se ka kumabɔ jamana in bɛ se ka tanga cogo min jamana in yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min À la réalisation et à la résolution des problèmes qui assaillent les Maliens au quotidien. diɲɛ don o don kɔlɔlɔ minnu bɛ malidenw na diɲɛ don o don degunbanbali minnu bɛ malidenw na diɲɛ don o don sɛgɛnbanbali min bɛ faso kɔnɔ yan diɲɛ don o don kɔlɔbɛ min bɛ Mali kɔnɔ o kɔlɔbɛ n'o degun ni o kɔnɔguwan n'o kamanaguwan minnu bɛ yen o kamanaguwan ninnu bɛɛ bɛ se ka wuli cogo min. Donc les mots unité, clairvoyance, ka jɛ ka kodɔn perspicacité, ka cɛsiri rassemblement des Maliens, ka malidenw kuru kara ne Mali kɛra jiri ye k'a daminɛ kabiri jiri dili ka na jiri ju jiri bolofaraw ka se jiri bulu ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min et en avant pour le Mali. ka taa ɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sira kelen minɛ faso ye Que Dieu bénisse notre pays. Merci beaucoup la science et jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min aw ni ce balimaw nin tun ye dɔgɔtɔrɔ Cukɛli Kukala Mayiga ye sabu ni ko I bɛ Mali jɔli kuma fɔ bi k'a daminɛ kabile tuma min na jamanadenw ye wulika dɔ kɛ u yɛrɛw b'a fɔ min ma ko révolution du 26 mars ka se bi ma Mali maa cɛsirilenw ka ca kosɛbɛ o maa cɛsirilenw bɛ bi dɔw bɛ balo la dɔw yɛrɛ ye diɲɛ to bi nka maa cɛsirilenw na min ye Imam Mahmud Diko ye ale sen b'a ko la kosɛbɛ o siratigɛ de la kunungo o siratigɛ de la min ye M5RFP mɔgɔw ye u wulila ka taa Imam Mahmud Diko kumaɲɔgɔnya fɔ a ka so maa min tun ye ciden ye o ye Jamil Bitare ye a cira ni cikan min ye a ye ɲɛfɔli kɛ Imam Mahmud Diko jaabi min b'a fɛ Imam Mahmud Diko fana y'o lase kunungo an ka dɔnkibaru kɛnɛ kan yala u mago jumɛn bɛ Imam Mahmud Diko la mun dun ye u bila M5RFP mɔgɔw ka taa Imam Mahmud Diko kumaɲɔgɔnya Jamil Bitare ye ɲɛfɔli kɛ o la o ɲɛfɔli ninnu o kumaw filɛ nin n bɛ sira min kan bi cidenya de don ni ci sira kun tɛ n bɛ se so kɔnɔ o bɛ sira min kan ci de donna n da la ne de bɛ délégation ɲɛma comité stratégique mɔgɔ 5 de faralen bɛ ne kan olu de ye kɛnɛ in sɔrɔ an nali baasi tɛ hɛrɛ sira de don toujours ka n'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔw tɛ min dɔn an caman bɛ nin ko in kɔnɔna na ala sababu e sababu n'i y'a mɛn M5RFP a tu tigɛra de mɔgɔw min y'a tu tigɛ b'a fɔlɔ kɔni o ye e ka sababuya kɛ min ye kɛra ala ɲɛna a kɛra buna adamadenw ɲɛna M5 yɛrɛ anniversaire san 1 a bɛ dafa juma don normalement c'est le 5 mais bɔli in kɛra juma de o juma bɛ bɛn le 4 ma mɔgɔ ti wele i yɛrɛ ka ko la ko n'a taabolo de don ka sababuya kɛ waati tɛmɛlenw na i yɛrɛ ye déclaration dɔw kɛ k'a fɔ alimamiya cadre kɔnɔna na i bɛ na misiri baara ninnu i bɛ continuer n'o ye waati kɔnɔna na ni i ye mɔgɔw wele an ka kow bila u
minɛnw kɔnɔ n'i y'a ye bɔli kɛra le 5 i ye wele bila mɔgɔw o mɔgɔ caman sigilen bɛ bi o ni ne yɛrɛ ka jate la dɛ o ye n ka faamuyali cogo ye o ni retour ka kan bi ka sababuya kɛ n'i ye mɔgɔw wele ni baara dɔ kɛra n'a a ɲɛna a ma ɲɛ o y'an ka bunadamaden baara cogoya ye contrat ni kan ka k'u ye aya ni baara kuraw min fana bɛ sen na n'o kan ka boloda an kan ka jɛ ka o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye k'a fɔ an bɛ yan bi fanga sira fɛ fanga sira tɛ parce que jɛ kɔnɔna na a mana kɛ cogo o cogo bunadamadenw waati dɔw la mɔgɔw bɛ kuma e yɛrɛ personnellement ni min t'i dɔn ne kɔni bɛ dɔɔnin dɔn n'i ka kuma man ca kuma bɛ kuma na o bɛɛ tɛ se ka fɔ jama na a gundo an bɛ dɔɔnin dɔn a na mɔgɔw k'a faamuya ka fɔ M5 RFP tɔgɔla bi an nana sira fila tɛ yen dɛ sira in ye kelen ye M5 ye e ta ye bi i ta de don sini awa n'a ɲɛna Imam Diko n'a tiɲɛna fana Imam Diko tɔgɔ in kɔni a tɛ se ka taa kɛ e dan cogo si ma diɲɛ y'a ye sur le plan international et le plan national bi mɔgɔ caman kun kan ka na réunion caman de donna ɲɔgɔn na président Choguel ko ni sera n ka foli n ka lasi ma k'a yɛrɛ bɛ sira la hali ne ye bɔli laban min kɛ an kun kan ka si ma ani ko girigara ninnu donna ɲɔgɔn na o de y'a bali a don n'o tɛ ne yɛrɛ tun ye weleli kɛ n ko an bɛ sira la bon n tɛna k'a f'i ɲɛna ko hali bi kalifa in k'a kuraya ci min kɔni donna n da la o ye k'a fɔ fana le 4 an jigiya b'i kan hakilina b'i la ni i ka programme kɔni ma a tiɲɛ i bolo a ka di M5 jamakulu bɛɛ lajɛlen i ka y'a kɛnɛ k'a fɔ o de la n ko médiaw ka na pour que diɲɛ ka k'a seere k'a fɔ ko tɛmɛna nin cogo de la filiw min tɛmɛna filiw min an donna kɔnɔ bunadamaden baaraw de don ne yɛrɛ kɔni personnellement n bɛ se ka kuma bi jeunesse tɔgɔ la jeunes fɛn o fɛn déraper la n b'a ɲini fɛ kɔrɔndɔya la karamɔgɔya la i ka yafa anw ma ala ni kira jati kama an bolo fila b'an kɔ bi an bolo fila b'an kɔ sini n bɛ fɛ k'o de fɔ ni yɛrɛ n'i b'an bilasira cogo min na ni min bɛ yen vraiment an y'a décider commission in kɔni sigira ne de bɛ commission in ɲɛma a sigira k'a sɔrɔ Bandaw ni Mokhtar Wane u ka démission ma annoncé an ye démarche min daminɛ fana n b'a f'i ɲɛna an sera an balima dɔw ma n'o ye Clément ani Kawjim ani Banjugu ani Sufi Bilal ani Shuala Baya Adra an sera o fana ma an kɔni an bɛ bɛn ni keleya de ɲini e y'an kalan o de la et puis ne yɛrɛ ni i ye ɲɔgɔn dɔn fo bi bɛn ni keleya fɛn o fɛn i b'a fɔ an ka bɛn i b'a fɔ an ka wuli ka se mɔgɔw ma o ye hakili baaraw ye ne kɔni i ye n bilasira don caman k'a sɔrɔ bi ma se awa n ma sira in ma fara dɛ kana k'i fo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la hakɛto bɛ kuma in ni fili sɔrɔla a kɔnɔna na ne ka kuma de don nin tun ye Jamil Bitar nin tun y'a nakun ye a ye fɛn min fɔ o de tun ye nin ye min yɛrɛ kɔni n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye u ye ɲɛmɔgɔyakulu sigi u b'a fɔ kulu nin ma ko comité stratégique du M5 RFP kodɔnnaw ka ɲi jama ye a kana kɛ bɛɛ ka t'i ka fan o siratigɛ de la ninnu ye kodɔn ni ɲɛmɔgɔyakulu dɔ sigi dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u ka laɲini ye fɛn min ye fasoko la o laɲini ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min olu de ye maliden cɛman ni musoman wele minnu ni olu kɔni miiri la ka fɔ faso in sera yɛlɛma ye yɛlɛma min ni an bɛɛ lajɛlen b'a an niyɔrɔ sɔrɔ a la faso kɔnɔ bɛɛ ka wuli bɛɛ ka taa faso kumabɔli kɛnɛ kan Choguel Kokala Mayiga tun ye kuma nin fɔ o kuma ninnu ɲɛfɔra kunungo nka min ye Hima Mamu Diko yɛrɛ ye yala ale dun ye nin ko in ninnu nana kuma ɲɔgɔnya min b'a fɛ a ye o f'u ye Hima Mamu Diko dun ye mun de fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'o lamɛn tuma dɔ la min ye Imam Mahamud Diko ka hakilinaw ye a yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi fɛn min b'a fɛ komi a mɛnna ka sɔrɔ a ti kuma an t'a lamɛn bisimila Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullah ala k'an bɛ sababa ma ala k'an bɛ sababa ma i nana ye ni jɛɲɔgɔn a diyara n ye a bonyana n ma mɔgɔ tɛ kuma ka tila k'i yɛrɛ sɔsɔ ne y'a fɔ bi ko tɛ n ko fɛn o fɛn n'a bɔra mɔgɔ wɛrɛ la ka se ne ma kumakan jugu do wale jugu do fɛn wɛrɛ de do fɛn yafalen do ne yafalen do ka kɔn n tɛ se k'o fɔ ala ɲɛna ka tila ka fɛn wɛrɛ mara n dusukun na o mɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ wali ye fɛn o fɛn kɛ a jate k'a fɔ ko yafa kɛra a ma o tɛ n dusukun na ka ɲɛsin mɔgɔ si ma ne tɛ se ka jɔn min mari sanfɛ k'a fɔ mɔgɔw ye u ka kɛ mɔgɔ ɲumanw ye ne yɛrɛ ka tila ka juguya minɛ n dusukun na mɔgɔ si tɛ ka juguya si tɛ n dusukun na mɔgɔ ka koniya tɛ n dusukun na adamaden ye adamaden de ye ne man bon fili ma a bɛ se ka kɛ adamadenya la ni baarakɛɲɔgɔnya la
ne acte mun posé mo do fait fili do ulu fait fili do kuma ukanga min fo ala ma yalla yo fo ala ne ya fale bebema fo itendu sukuna ka nyeshi mo shima nya fo kunungo nya fo bi shini bala ma fo tiem me jabe ne biwele ka ne nyinga jeune africain wele ne sugoro ina unna na ka chide na ya mumbi ne M5 te ngo fente na cha atenu lu che ateni ma were che afo ko yekele mo te M5 la ko ne e de la ka mandala mena ne nyon fente ko ambena ninka ne di eche ala yɛrɛ b'a dɔn seere don an bɛnna nin de kan ko ne fɔra o kɔ ne ye min kɛ a bɛ se ka kɛ o ye ne ka faamuya ni ka hakili cogoya ye an sera yɔrɔ dɔ la ne ye diinɛmɔgɔ ye ne ye alimami de ye jamana yɛrɛ tangani kosɔn parce que alimamiw u man di ne ko o kuma ne bɛ segin n ka misiri la ka ko in to politiki mɔgɔw bolo n'o taara ko wɛrɛw taara b'o la adamadenya kow de don fɛn caman bɛ se ka bɔ a la et puis ni mɔgɔw hakiliw wulila dusuw wulila bɛɛ b'i ta fɔ fɛn o fɛn fɔra o la ne kɔni fɛ vraiment o ye fɛn ye min tɛmɛna min ka gɛlɛn bi c'est le Mali ka jamana de ka gɛlɛn n'a ye ne to nin sigi na don dɔ la ka manifeste dilan n ko ni jamanadenw an ma pacte républicain kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in ta an hakili la ko a bɛ kɛ cogo o cogo a tɛ kɛ ten an bɛ boli ko an bɛ taa élection na élection dans ce contexte le taux se resserre contre le Mali an sigilen a kɛ cogo t'o ye dɛ an hami man kan ka kɛ fanga ye ko an ka fanga de sɔrɔ hami ka kan ka kɛ fɛn min ye n'an ye fɛn min sɔrɔ an bɛ jamana kisi cogo di k'a bɔ nin kunbala in na n'o de ye anw wulikun ye n'o de ye anw jijakun ye mɔgɔ o mɔgɔ y'o de ɲini ne e bɛ ɲɔgɔn fɛ n ka sɔrɔ i la o n ka jan i la o n'a kɛ kun de ye jamana in bɛ kunbala min na a ka se ka b'o la walahi ne e bɛ ɲɔgɔn problème si tɛ hakilina min mana sɔrɔ ne bolo bilasirali kan na ayiwa hakili ɲuman na k'a ɲɛsin aw ma k'a ɲɛsin jamanaden tɔw ma problème si tɛ ne bolo a la jamana bɛ situation min na bi a b'a exiger anw kan ka wajibiya jamanadenw bɛɛ kan taire tout ce qu'on a comme haine comme rancœur a fɛn o fɛn b'an dusukun na k'a to jamana yɛrɛ kosɔn bi ka fara ɲɔgɔn kan parce que seul ensemble nous pouvons relever le défi mais ni jamanadenw ma bɛn ko la a tɛ ɲɛ dɛ bon mɔgɔw tɛ se ka bɛn n'u tɛ muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ u tɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ i ni mɔgɔ jara ni ko kelen y'a ye a tigi la ko a ma bɛn i ma dɔrɔn i n'a bɛɛ fara kɔrɔ ye k'a fɔ i ka muso furu ta bɛ caya dɛ ni mɔgɔw ma jara don dɔ i bɛ fɛn dɔ y'a la min man di ye mɔgɔ tɛ se ka kɛ hadamadenya la n'i ye fɛn min y'a tigi la n'o kɔni ma taa e jimi sira fɛ dɔrɔn i bɛ sini kan fɔ i bɛ fɔbaliw fɔ hɔrɔnya ni hadamadenya la anw ka jamana tabiya t'o ye a danbe t'o ye ko camanw kɛra vraiment c'est regrettable mais a kɛra il faut qu'on ait le courage de le dire adamadenw bɛ bɔ ɲɔgɔn bolo o bɛ se ka kɛ u ma ɲɔgɔn faamu k'a sɔrɔ aw ma se yɔrɔ dɔ la danbetigiya ni mɔgɔya ni hakilimaya la k'o bɛ ko la o ma kan ka fɔ il faut jamais insulter l'avenir ni maa dɔ tɛ ɲɔgɔn faamu bi sini aw mago bɛ ɲɔgɔn na ni dɔ ka di bi sini aw bɛ kɛlɛ ni b'o cogo de la kuma a kɛra sugu o sugu ye i tɔtɔ l'extrême dans tout n'est pas bon kɛra fɛn o fɛn kuma jamana in kɔnɔ an ka jija bɛɛ k'i tɔtɔ an ka jamana yɛrɛ de makara an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na bi anw de ka kan k'a makara mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ anw wa ni anw ma ɲɔgɔn faamu k'a makara a jɔrɔ bɛ na dɛ je suis très heureux vraiment aw nana ne ka nin message fɔ aw ye ka profiter aw ta in fɛ k'a fɔ jamanaden bɛɛ bi an mago b'a la fɛn o fɛn b'an kɔnɔ an k'a kunu jamana yɛrɛ kɔsɔn o différent la a ka ca a tɛ ban o mais vraiment an k'a lajɛ ni jamana in bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka nin étape min n'an b'a la ka se ka nin traverser o tɛ waati min don a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ce n'est pas le moment pour les détails le diable est dans le détail du détail caman ma kan ka lajɛ l'essentiel pour aller vers ça c'est comment sauver notre nation qui est en train de s'effriter qui est menacée aujourd'hui l'existence même du métier est en cause o jamana an ye kɛlɛ wɛrɛ sɔrɔ min t'an yɛrɛ dama kɔni ka bila ɲɔgɔn na ani diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na maa wɛrɛw fana b'aw nɔfɛ aw yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn na o ko bɛ dilan wa bon kuma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni fɛn o fɛn n'an bɛna kɛ ala k'a bɛɛ kɛ ɲuman ye ala ka yafa nɔgɔya an ye jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ caya ya rabbal alamin assalamu alaikum tumata min bɛ n bolo ko in na o ye nin ka dugawu kɛ hali bi fɛn o fɛn n'a bɛna kɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye jamana ka lafiya bɛ ko o ko la a bɛn bɛ ko o ko la a sɔrɔ bɛ ko o ko la ya rabbi ala ma o kɛra ala k'an ci ɲuman na voilà merci bien amina ya rabbi ala k'an ɲɛ min la amin ya rabbi ala k'an ɲɛ min la ni siraw de jirala anw na o siraw de jirala an na n'an ser'u ma waati o waati ka taa bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na aw yɛrɛ ye nin mɛn dɛ inchallah ninnu tɛ sɔrɔ ça c'est des leçons de la vie bon nin bɛɛ b'a jira muɲu ni sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sabali an kɔni an bɛ yafa ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ mun tɔɲɔna mun yɛrɛ tora nin ko ninnu kɔnɔna na hali bi an b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dubabu k'u ye mun yɛrɛ bɛ degun kɔnɔna na ala ka lafiya d'u ma ala ka jamiya ala ka basigi vraiment bonya a diyara n ye on ne s'attendait pas à moins que ça vraiment aw ni ce ndɔgɔnu
bon nous les deux voilà donc vraiment nous venons kalama inchallah c'est merci cadre qu'on a là inchallah il est là bon vraiment ko bofo inchallah me fega fofana bela jelenga famille kuma bena fodo ne sera M5 kono ala sababu ale sababu ni imam ko ne ga bo M5 la seconde intaki mo be kuma chama fo kuma bena fodo me fait que vous les prenez en témoignage à Airbnb à ce que l'intérêt est combat faïna ne ka ton ye décision ta domina ou koni imam te ante do afon dibe na te mesra awa ni ko kuma ma na tu ne wele nkile ne dan ka buru kono digu ton sura ka jira bela jere na ka fo ni bara imbe bi ke nyesra kuma worete toujours ndo imuni sabali mo faranyo ni kuma kan bi te peut-être sini anafa ubino ambela jere ana ya fanyo donc bi kon ku ya fodo imam bi ya fama parce que je voulais vraiment ka no voilà bela jelenga famia ka fo bitar M5 ala ta ko fa sababu amina ya do ko kelen de dira mi ba ni ñon che dawra e chem na le ma fo ni tam ñon na chamo fo na be mais afo ku na fa me ma fo li ne mabbo M5 la ko kele kera ko fando kera imam la o mabama o makala kamina njara mo shima do ya mata ka ne segere akoi ngono abisaka ke ne ka hakilna do ni na fam to do ne o ke o ma famu mo do fe c'est humain ni mi ma famu mo be se ka interpréter o tugula o bo famu vraiment c'est humain cela n'est pas un commentaire que ma diabi ma faut carou ni faut mani faut non je crois que parce que c'est la vie voilà pour observer que la bichini avec non on est min kala moi je suis un homme de foi donc on est ka réaction ni mo wara uta makanga kekili alors on est min kala ni ma jara ni ya kontugo tugo akonka dan hakela ibe ma don kombi chini obeki jeno ni na jara fana tugo idanto akake hakela ni ma bisaka jabi chini obegoya adamade tableau de loup c'est des choses de la vie donc moi j'ai été enrichi ni fentama famo ni fentama sorogne jamana don ni mo tuwa ou don j'ai vu la réaction des gens par rapport à beaucoup de situations miniato j'ai compris pourquoi notre pays se trouve dans cette situation et nous avons besoin aujourd'hui de tirer les leçons ni haklima kone ni ko ya usoro na bala nyani de koso hal na galera akakanka les leçons de tirer à la que chini akana bi anyono et aujourd'hui c'est tout le Mali qui doit tirer les leçons ce qui s'est passé du parcours qu'on a eu des erreurs parce que nous sommes humains et tout le monde est perfectible ate ko connaît Allemagne mais ko n'était filinga pour là non c'est qu'à filer comme tout le monde voilà ni filila mo c'est qu'à femme tout do là ou nous fait filila parce que fait il m'a filinga ou qu'on fait filila et c'est humain ça c'est comme domi ale na doa kono nana ne de fait on était tam o refait de mbena de ne be do ni kasra de ni ko anga do ni domi ba fait kanga bo afonyana minute kelen ta kala wallahi ay min fo ayo de fonyana ngota dum don ko chama ngarala na ngumana ne ba fa ka sabali ko intene sabali ko anga jamana be situation men nabi amago be sabali la mo bisu ka kala mo tuwa to kelen ko tempérament to kelen mais les choses difficiles il faut beaucoup d'endurance et de patience pour que au cadre mais parcours de donc kelen ko te atsaka ke mo sago donc kelen chama de ba kono mais ceux qui peuvent dominer les situations difficiles et mon be songa sabali ke uta uni yoro sabali ko koro sabali kera ni ala sona ko ya be dlaw halam fleni ko mon na be mo kono ka ko ayi atsaka ni tout aussi là non pourquoi pas aux gens qu'on sous-estime moi je suis sûr et certain ni ngala tout ma fa mo wi si on interroge le génie malien avant de sortir quelque chose ni mato jamana be sira sura ka bon mais condition min mala oye ka sabali nyongoro ka munyu nyongoro ambe ni ngoyna bi shini o ka wuli ko do kara don bitare ni fo ama ba ama ka singa ay fon vengen nyumana ka nyino ko yorobbe dama de ate dilatende il est humain dama de ndo abseka film abseka ko do ye o kanyi même o ka yeju ko la o te fenyi mai onni ay ka nyuma mbe filla ko kelingama o tigamo abseka ko tlande ko mo ka sabali nyongoro moi vraiment je le félicite parce que bitade ni aya tamana kan amma parce que ay sram minta ka bano do amasra intiga wati be benam ngoro tseki itse mboni ngoina ngoro tseki dabon ngoina ngoi abedlaw ngoi nebenaw abe mo sirata ma abe fa na bakala mo amma tike no na o de hato o tora an no nyoje o ma ka jela il faut ka nyom boni aka muni no ngoro aka sabali no ngoro aka son nyonye ni discipline te jemi ngono son nyonye te jemi ngono o je tseka ko menen dla non tseka ko menen dla ni mo ya armée de la discipline kala wa nyoro ro ni dara ibta so fa be armée de bolo c'est pas autre chose c'est plus
parce qu'ils sont soudés olu de kelen de jamakulu ye min faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ f'u ye min bɛ ɲɛfɛ n'o ye min fɔ bɛɛ ka to o de y'a to fanga b'u la ni bɛɛ bɛ marifa ta ka taa ci i fan na cogo min ka di ye u bɛ se maa la wa mais ni hadamadenw farala ɲɔgɔn kan ka sɔn ɲɔgɔn ye a taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ sira sɔrɔ ko bɛ dilan ko dɔ jɛngɛnen don mais a ma bɔ kɔrɔkɛ an ka jamana ye ni ala sɔnna k'o bɛ se ka jɛngɛ mais ni ala sɔnna a tɛ bɔn an y'a sara ala la non moi je crois en ce pays là ala ka kow nɔgɔya ka sabali di a n'aw bɛɛ lajɛlen ma vraiment a bonyana ma a diyara n ye a bonyana ma a diyara n ye foyi tɛ n kɔnɔ ka kɔrɔ mais min kɛra fana a diyara n ye a bonyana ma voilà an ca ni baraji merci bien k'a ka dugawu minɛ moriw tɛ dugawu kɛ ten n ko moriw tɛ se ka dugawu kɔni tɛ ala ma ɲinɛna bala ko dubabu k'a bɛ san de dɛ kuma in kɔni bɛ se ka d'aw ma n'i ko mama ko dubabu kɛ awɔ ko k'a bɛ san de dɛ joli bɛ pɔsi kɔnɔ ne ye dubabu ɲini parce que ne bɛ n ka so peut-être ale t'a dɔn ne ye kalifa dunya mɔden de ye Kucala kalifa dunya o mɔden de ye Kucala kalifa dunya a Kucala sogomugu la kosɛbɛ kɛ voilà c'est pourquoi donc wa dugawu vraiment a kun man ka na ni ɲɔgɔnna mɔgɔ t'a la n b'a bila da la ne b'o bisimila o kosɛbɛ y'a sigi da ta ayiwa bisimila rahman rahim اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل على محمد في الاخرين وصل على محمد وآل محمد وعلى الى يوم الدين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعلنا من اوليائك المقربين ومن عبادك الصالحين صل اللهم على عبدك ورسولك محمد واله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين الله ala ka le 4 juin ira na mɔgɔ bɛ imam yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan le 4 ayiwa ala ka don jara la cohésion sociale autour du Mali pour le Mali ça il y a des défis à relever c'est vrai que à cause de Bérom Nabi il va falloir que les gens terrent tout ce qu'ils ont pour se mettre ensemble c'est la tôle bon vraiment on va une belle gueule faire ni ala son inchallah le 4 nala yo dira ngana comme abe benem 5 yere ka aywa san yeleme bon a jara ala e fona aka ken contexte in kon bon bebe farala de la voilà o bebe farala de la o amani ni belle gueule faire ni ala son juma ni juma sella o amñon ko yoro korom min no e aywa place de l'indépendance la bala de len kata mawka donga boko malien hora bana dignité bana dambe bana na galera anye minfo nous sommes debout voilà andolendo ko bangono ni maliko de nana ni ala sona bebe jo wa anga dira nyana ka fo ko andolendo ma kuma mbe wele madake be ni ala sona le 4 no e duma na tan a dinya ka donc ko malien u dolendo alhamdulillah voilà ni ala sona inshallah voilà ala sona wa ni ala manga jonga ni ala sona